Mali kono Mali ko kan ma mun so golo malati ka bololo sanfela la an ka folibe aw bela jele kabini aw sigiro la bi ame juma dola mi ye masika do kile mwa ani duri ko e do kelengena yale ka nyasi malma sabla an ka samata sego no yanga balotana ulu ni tinisika nga nyongo soro bi e malila aywa o kunna ay dala ka fo nunga bi balotain o kunte do o le ka fo kubudi mon ba mi kanale ni malini gaina na againa ni poni tolotaina abita o kubudi monina aywa ni nyongo na ngono na bi mali ale ni tinisire na nyongo soro ya no obeke atako foro ni amba fo manandra kana ale no obeka anfena o kun kono la gele do duna mi sebe mi soro mawfe ka do balotana la wala sai bita balotana je o gele do yero o kun kono la no ministre mi sigine me fa kun yana je koni kama ni ale ye muza actaire ale bora ka sebe mbo ukula ka ira ka fo ko mi re ni sebe ko ye no ye ama fo bie ko uluga ni balotana nya wala na ko commission d'organisation do sigila no ma agele do no ulu koni sense no ka bo mauto chela wala sa ulu sega ni ko ina beto ko mi ko o commissiona ko do ere bora uluga ministère la ani fema fut no e kulu na sigile me balotana to yala aywa ko oluma ko fole on ne soadi den do wala sa ulbe seka balontain ko nyala de wa uluga la ben ko nyala ko uye tike agambo ko o ne ba binani ale ni kele bonyo ko o ba binani ani kele kay la ko banyo ke ma do ko ni be ni ale mayni abe nyuma chama ke an jamana kono ko ale ye ni tike chama ba sa ko gadi e maw ma fu falaki wa ko tike yere so mo wari keme fla droni ko wa ko ma do yera ka fo ko ubega tike fele so mo wala ko enyangi bere nata ulukama ko sabla commission d'organisation mi sigira ni balontain ko ni ko kumuna ko o e ma fla droni wa ko tige numbe fere mi yere stade 26 marti ale ni stade mo lukete ko tige be fere jeni dala wa ko action e dara fi e keme fla droni wa ko e ma do be no ko ubega fere so mo wala mini ni so ngun tikiri ko nyangi ni kon mega ta kanya suluma aywa o kunna ni tolontain ko ni ale kon be kebi en fait no ne kanya ta ani ulumbla kono nala o ko fetu ni ministre so mi sigine be e bara kon ko kumpuna ulu e sebembo kayira ka fo ko mi e faso chagakela wi no e moamun be barake e faso ko ulu bela de len honika e barabe e nyongiri ka damne mi di wakati la bi anga jamana kono o temene ga we fana wa ko mi e ministre mi sigine be far ko nyana kama ay sebe wala wa bi kayira ka fo ko mi e tiga ko gele no ko chayara anga jamana kono ni balotay umna ko yoro do suwanti den do wala sa mawbe se kata balotay na je kasro umata stage la sabla ambe wakati mi na ko bi ko tige ko kan kera gele ko andume gele do la ni ina fo coronavirus ko onanyo wana ko o kama tige ko ni machaya ko o te fe e ganzien ko ni be ko fanta an nani bela jelena wala sa mamu ma se kata tige soro kata stage la ulu be se kata ni balotay na je ni yoro ko foluna ay wa ira la ko ni be ni étranger be ke anga Yoruba chamona kelengena na palais de sport ale na nyo na chama ani mi ere mol buketa stade mol buketa an stade Mamadou Konaté ko ni étranger be no wala sa bela de nga fekati nya da mali ale ni tinzika ni etolataina aywa an ba yira la fo ni tolataina bile wa ayra ni damna ni ere kon to manja wa mi ere ministre ayra ka fo fana ko la ben bela de sigile do wala sa mo be se kala kana ni balotain ko kunna to gamina aywa an bali ma ni ko ni anga bi kuna foni ka do ambe do ke alaka ni balontain ka do anga samata se ko ni tantigena wala sa an fana be se kata an joro fa tuddi monna